balimao ko jatika wale mɔgɔ minnu ko Bina Jara ka mɔgɔ minnu bɛ dogo ka do Bamako kɔnɔ ko ka tiɲɛni kɛwale kɛ ka ɲɛsin maliyɛnw ma. Maliyɛnw Abdou Niang o de bɔra k'a fɔ ko polisiw ni gendarmerie dɔw de polisiw ni gendarme dɔw de bɛ yen ko ko in tɛ se ka fɔ ka sɔrɔ k'olu ka complicité tɛ o la. A y'a fɔ o cogoya la ne ma fili. N bɛna a yɛrɛ kumakan k'a la pour que a k'a dɔn a yɛrɛ ye kuma mun bɔra a yɛrɛ da. Ne ka kumaw fɛ bi mardi 7 juillet 2026 maliyɛnw ko mɛn da ye mɛn tigila de aw ni ne an ka jɛ an ka Abdou Niang yɛrɛ kumakan na mɛn après an ka mun fɔ ka daw kan an b'a fɔ ka daw kan a kumana recrutement kan ne bɛ mun ɲɛfɔ Abdou Niang ɲɛna yari n ka Abdou Niang ka vidéo ji Abdou Niang ka nin bɔli tɛ dɔwɛrɛ ye kɛlɛ minnu bɛ ANEFIS dɛ réalité dɔw de bɛ yen u bɛ fɛ k'o dogo maliyɛnw na u bɛ na ni diversion ye awa Abdou Niang bɛ ka kuma fɛn fɔ Mali service de renseignement de b'a kɔfɛ sisan u ko ko Faransi de bɛ k'an ka sɔrɔsiw faga u ko ko politiciens de don u ko ko vidéoman de don ko vidéoman minnu bɛ extérieur la k'olu de don a ko tuguni ko polisi dɔw de bɛ information di vidéoman dɔw ma tuguni mais marifatigi minnu fana bɛ yen a ko tuguni c'est-à-dire a ye confusion créer fan bɛɛ quoi donc foyi tɛ Assimi Goïta a ko bɛ ka kɛ Assimi nɔ tɛ fanga nɔ tɛ mais ni politiciens nɔ tɛ Faransi de nɔ don ou bien vidéoman minnu bɛ Faransi ni Amérique olu de nɔ don donc a bɛɛ ye mɔgɔ dɔ de kɛ ni nɔ ye a si tɛ Assimi yɛrɛ nɔ ye an bɛna Abdou Niang yɛrɛ kumakan k'a la an bɛ jɛ ka yɛrɛ kumakan na mɛn et puis an bɛ maliyɛnw bɛɛ bɔ fili kɔnɔna na maliyɛnw anw ne an ka jɛ an ka Abdou Niang yɛrɛ kumakan na mɛn fɔlɔ. Polisi dɔw minɛna mɔgɔ denni yɛrɛ fana tɛ polisi la ala tɛ tile saba min ka baara ye ka kibaruya jugu sɛbɛn k'a ci o vidéomaniw ma u bɛ bɔ ka kuma fɛn o fɛn fɔ fanga kan mana kumaw la jamana ci kumaw ni jamana déstabiliser kumaw na il s'est avéré que jamana finitigi dɔw b'o ju la tɛgɛ dara dɔ kan fanga ka représentant dɔ o ka adjoint n'a fɔra i ye ko fanga ka représentant sous-préfet préfet ani gouverneur olu de ye fanga ka représentant ye a polisi kun y'o dɔ la kelen fana ye. Voilà. Bon, Maï. Bon, a kulutaka nin kuma la. A kulutaka nin kuma la. An kun bɛ bɔ M5 na don min na ka taa IBK kɛlɛ. Ni sɔrɔsiw de kun bɛ anw wele ka information d'an ma a t'o kalama. U yɛrɛ b'a dɔn mun don. C'est-à-dire ne tɛ fɛ ka bɔ ni mɔgɔw ye de. A bɛ ka baga polisiw ma. Donc Gawo attaque min kɛra o fana ye polisiw de nɔ ye. I m'a ye a b'a ye confusion créer. A bɛ bɔ polisiw la a bɛ na gendarme na. A bɛ bɔ gendarme a bɛ ka bɛɛ de gosi. Sisan an ka kuma tɔ lamɛn an ma tila kuma la hali bi dɛ an ka jɛ an ka kuma tɔ lamɛn n'an y'a lamɛn an bɛ fɛngɛ yɔrɔ sɔrɔ la an ka jɛ an ka nin yɔrɔ fana lamɛn tuguni. Ni kɛlɛ n'i y'a ye dugubaw bɛ infiltré an ka duguba kɔnɔnaw bɛ infiltré ka terroriste 400, 500, 600 don Bamako kati ko Bamako kalama o tɛ tiɲɛ ye. Kana siga i ɲɛma da i ka polisi kɔnɔ qu'est-ce qui se passe i ɲɛma da gendarmerie kɔnɔ qu'est-ce qui se passe ça veut dire que fanga janfanen bɛ au niveau de la police et de la gendarmerie. Voilà ko tero bɛ doni kɛ duguba kɔnɔnaw la ko gendarme dɔw ni polisi dɔw de kɛlen bɛ ka Assimi Goïta janfa ko ka fanga janfa ni Abdou Niang tɛ ni cɛ ni boy da u b'a fɔ k'i bɛ fɛ ka Abdou Niang n'i bɛ le mot déstabilisation dɔn dɛ ni kuranɛ cɛ Abdou Niang bɛ ka nin fɔ a ka jugu ni anw bɛ ka mun fɔ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ mais i b'a dɔn n ko de fɛn na n ko ni danga bɛ sɛ kɔ a bɛ don muru jago de la Abdou Niang ye kuma fɔ déstabilisation kuma nin ye ka siga don polisiw ni Assimi cɛ nin ye ka siga don gendarme ni Assimi Goïta cɛ mais komi u ka fanga bɛ niveau min na bi u ɲɛ b'a la situation taara k'u bolo dan quoi parce que u ye bɛɛ kɛlɛ u nana ni mɔgɔlankolon ninnu de Abdou Niang filɛ ka kuma mun fɔ a bɛ na ni bɛn de wa ou bien a nafa jumɛn bɛ se Mali ma c'est-à-dire que attaque bɛ ka kɛ Mali fan bɛɛ la wagati min na e bɛ ka taa siga don finitigilaka dɔw ni fanga yɛrɛ cɛ
a tɛ ka kuma kun fɛ dɛ wa do adadi parce que u tɛ fɛn kalama o minnu bɛ ka Mali mara u tɛ foyi kalama u tɛ diɲɛ kalama u tɛ su ni tile bɔ ɲɔgɔn na bilahi u ka duru fila ma tan bɔ Assimi Goïta ka duru fila ma tan bɔ dɛ nin ye président Amal Dème de y'an kunna a bɛɛ ni Ala na kira cɛ cɛ n'i ye nin fɔ Burkina Faso i bɛ taa kaso la k'a fɔ ko gendarme ni policiers ne y'a fɔ i bɛ taa kaso la parce qu'il y a du sérieux là-bas o de kosɔn n k'aw ma n ko minnu bɛ ka Mali mara wallahi bilahi u tɛ se e bɛ de aw ni Ala cɛ a bɛ ɲɔgɔn filɛ ka nin kuma min fɔ et puis a ma tila dɛ an ka kuma tɔ lamɛn c'est-à-dire que Mali renseignement donc Bina Jara ka mɔgɔw nana attaquer minnu kɛ renseignement donc policiers de kan k'o régler quoi donc policiers de ka baara o ye renseignement ka baara t'o ye service de renseignement nafa jumɛn b'o la a b'a dɔn n'a da maga ale bɛ renseignement mɔgɔw de b'a bila ka nin fɔ dɛ u ko politiciens de do n'o do u bɛ ka bɛɛ jalaki sisan u yɛrɛ dama c'est à dire que ko ni ban kɛra dunitulu la ko se bɛ kɛ munitulu ma Assimi Goïta sera dan de la sa a yɛrɛ sɔrɔsi ɲɔgɔn a bɛ ka sega dolu de la a ja tigɛlen bɛ a jelimaka goyi ko wulumusoni bori a bɛ ni malangolo nin de labɔ olu bɛ dɔ fɔ a yɛrɛ finitigila ka ɲɔgɔn ma sisan politiciens u ye kuma sugu bɛɛ fɔ u ye politiciens bɛɛ don kaso la u ye Muntaka Tall minɛ u ye Choguel minɛ u ye fɛn bɛɛ minɛ o bɛna dɔ fɔ jama fo n'u taara gɔn a b'a dɔn dɔrɔn u b'a fɔ ko gɔnjigiba de fana bɛ ka Assimi janfa don dɔ la dɔrɔn u bɛ bɔ u b'a fɔ ko ayi dɛ ko gɔn ni waraw de fana bɛ ka tero yɔrɔ yira tero la tero 500 ka don Bamakɔ kɔnɔ e bɛ taa baga policiers ni gendarmes ma ils ont quoi à foutre avec ça an ka kuma tɔ lamɛn olu de bɛ population cɛ la nin tɛ se ka kɛ olu ɲinɛ ma voilà la preuve vidéoman minnu bi terroriste dɛmɛna fɔ Faransi polisi ɲɛmɔgɔw de bɛ ka kibaruya bɔ k'a di olu ma ko polisi ɲɛmɔgɔ de bɛ ka kibaruya di olu ma ko vidéoman minnu bɛ Faransi ko polisi ɲɛmɔgɔ de bɛ ka kibaruya di olu ma bon a yɛrɛ ka nin kuma lajɛ olu ka kumakan est ce que olu ka kumakan d'a to ni kan anefisi an bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ anefisi bi est ce que vidéoman d'a to an ye Kidali perdu est ce que vidéoman d'a to ni Sadio Kamara sara aw ni Ala na kira cɛ se jumɛn bɛ vidéoman ye ka fanga critique dɔrɔn bon n'a to o tɛ se ka Mali libérer c'est à dire que olu ɲɛ bɛ mun na olu ɲɛ tɛ Bina Jara na dɛ olu ɲɛ bɛ minnu bɛ ka u jogo jugu fɔ dɛ k'o de kana fɔ o bɛ fɔ piyaw awa sinikɛnɛ seli ye kuma bɛ filɛ hali recrutement bɛ kɛ cogo min Abdou Niang y'i da don o la a ko sɔrɔsi dɔw bɛ recruter c'est pour ça an b'a fɔ an ɲɛna ni wala ninnu filɛ Abdou Niang yɛrɛ k'a ko tɔ ɲagami ka taa fɛ de mais a kelen tɛ dɛ ani renseignement de don u ye bɛɛ jalaki sa u yɛrɛ sɔrɔsi damaw de don Mali yɛrɛ ka bila retard la dɔwɛrɛ tɛ dɛ musoko b'a la Assimi Goïta nana fanga ta de ka M5 janfa ka Sadio Abdou Niang i tɛ mun dɔn ne bɛna kuma tɔ la tile ye de an bɛ gɛlɛya fɛn fɛn kɔnɔ ni kuranɛ cɛ policiers tɛ gendarmes tɛ Assimi Goïta nana ka bɛɛ dabɔ Mali ko la ka bɛɛ kɛ dangaden ye k'ale kelen bɛ se ka kɛ a ye bɛɛ dabɔ a la ka an bɛɛ kun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo don min na Sadio Kamara kun b'a ka baara la don min na Dr Choguel Mayiga bɛ premier ministre la o don an ye tero gɛn ka Kidali minnu la ka yɔrɔ bɛɛ minnu la an kun bɛ nettoyage de la a y'an to de la ka na don sunguru tɛgɛ la ka na ni Batulu Niang ye ka na ni aw Abdou Niang kɛlɛ ninnu ye aw ka na an ka kɛlɛ bɛɛ ɲagami Assimi Goïta de muru ta k'a yɛrɛ kɔnɔ fara maa si ma se Assimi Goïta ma a yɛrɛ de muru ta k'a yɛrɛ kɔnɔ fara Assimi ka fɛn bɛɛ filɛ c'est tout a bɛ gɛlɛya fɛn fɛn kɔnɔ bi polisi nɔ tɛ gendarme nɔ tɛ ni kuranɛ cɛ polisi si nɔ tɛ a yɛrɛ ka taabolo juguya corruption bɛ armée kɔnɔ ni bɛ armée janfanti ɲini o ye Assimi Goïta yɛrɛ de a ye Abbas Dambele minɛ ka Nema Sagara minɛ o kuma e bolo k'a fɔ ko jɔn de bɛna taa o kuma wulu ni jakuma de bɛna taa kɛlɛ kɛ a ye taa ambassade kɔnɔ a bɛɛ falen bɛ sɔrɔsiw la Abdou Niang n'i y'o fɔ don min na i ka contrat bɛ tigɛ n'i y'o fɔ don min na ni kuranɛ cɛ ni mi kɔlɔsi u b'i don kaso la mais pourquoi bɔ aw ni Ala cɛ Ala bɛ se ka barika don ni fanga la cogo jumɛn fanga bɛ ka dɛsɛ a t'i si jakuma t'i se ka fugariya la ko ɲinɛ in kinda la u bɛ ka baga bɛɛ ma u ye nkalon nɔrɔ bɛɛ la bɛɛ sisan turu sera policiers ni gendarmes de ma Mali a bɛɛ filɛ ɲɛkɔrɔ tout est clair comme l'eau de roche donc k'a fɔ an ɲɛna Abdou Niang nin ye naganagakan de ye ko mɔgɔ 400 aw ni Ala na kira cɛ jɔn kan ka information di policiers ma renseignement tɛ yan
nafa jumɛn b'a renseignement na ka Musa Jawara to kati attaquera ka Musa Jawara to renseignement kuna est-ce que Mali raison jumɛn bɛ k'a minɛna mɔgɔ ninnu bolo a kelen tɛ yen parce que o tun bɛ baara de la ninnu tɛ foyi la sunkuru tigɛ kɔ plan t'u bolo n y'o de fɔ an na Assimi Goïta ka moteur o de docteur Choguel ko kala mayiga Assimi Goïta ka fɛngɛ fɛn a sen n'a bolo o ye fɛngɛ a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ Ben le cerveau c'est tout a y'olu de kɛlɛ birifini min b'a la o de bɔra la wa libura a wa tisi fo ka diɲɛ wuli a tɛna se aw bɛ kuma aw bɛ ka k'i n'a fɔ kuma min bɛ k'a fɔ ko de bɛ ka Mali déstabiliser o nkalon de o kuma jumɛn bɛ se ka Mali déstabiliser e bɛ président la i ye mɔgɔ ka mugan minɛ k'i bɛ na ni courant i ma na ni courant ye Mali problème tɛ insécurité dɔrɔn dɛ courant tɛgɛ fana bɛ senna de minɛ siraw tiɲɛnen don miliyariw suɲɛna Assimi somɔgɔw ta ka bila Mali fan bɛɛ ka Mali kɛ a yɛrɛ a k'i n'a fɔ ale de ta don a bɛ gɛlɛya fɛn fɛn kɔnɔ nin hakɛ de bɛ ka wuli Assimi nɔfɛ i ma a bɛ ka kule à chaque fois y'a remarqué ni attaque bɛ ka kɛ wagati min na u bɛ ɲang na bɔ ka na kuma dɔ fɔ bon ɲang bɛ nin kuma ninnu fɔ sa kana ɲinɛ pourquoi ɲang ye nin fɔ wagati min na ANEFIS problème bɛ ANEFIS ni yɔrɔ la c'est pour nous divertir o dɔrɔn de don donc ɲang ka kuma in manamanakan fila tɛ tɛmɛ a kan problème ye Assimi di ala sago aw sago Abdou Niang y'a da don armée ka recrutement yɔrɔ dɔ fana na maliyɛnw bɛ na bɛɛ bɔ fili la an ka Abdou Niang na mɛ armée ka recrutement ko fana na tuguni an ka jɛfini tabagaw a tali la sɔrɔsi tila bɛɛ bɛ ta Bamako a bɛɛ business hali région ka quota a bɛɛ bɛ ɲanamu kana di Bamako o yen dun fanba minnu bɛ taa teni na u tɛ taa don teni na teni kanu kama o bɛ don de k'a tɛ baara la a y'a don na a bɛ kalo sara ta a ma don faso tin kama a ma don teni kama fɛn ni fitini a bɛ boli olu de bɛ tila ka taa kɛ baarakɛlaw ye armée kɔnɔ a bɛɛ tulo bɛ nin kuma la a y'a ka kuma mɛn dɛ awa a bɛ fɔ nin ma ko déstabilisation ne tɛ nin kuma modèle fɔ dɛ a ye nin kuma fɔ a bɛ nin dɔn wa sɔrɔsi minnu bɛ ka boli sisan u bɛ fɛ u bɛ fɛ ko sɔrɔsi minnu bɛ ka minɛ ani sɔrɔsi minnu bɛ ka marifa bila ka boli ka b'u ka position na parce que a bɛ nin boli kun dɔn armée yɛrɛ de tɛ ka Assimi na mais kuma yɛrɛ Abdou Niang bɔ kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ armée ni Assimi tɛ ka ɲɔgɔn ta 100% Assimi ja tigɛlen de don a bɛ fɛ ka yira di parce que i sarama i satɔ don i ma sara i satɔ don a ja tigɛlen donc Abdou Niang de bɛ bɔ ka coup de main di armée de tɛ ka Assimi ka armée yɛrɛ bɛ Assimi sɔsɔla kuma dɔ la ça c'est clair mɔgɔ caman de tɛ fɛ ka yɛrɛ faga bilen parce que u ɲɛ b'a la ale da de bɛ Bamakɔ kɔnɔ an ka sɔrɔsi bɛ ambassade ni fɛnw na donc problème de bɛ yen i ma a ye recrutement fana fɔ n bɛ n'o secret fɔ maliyɛnw ɲɛna Abdou Niang y'a da don recrutement ko kuma min na aw b'a kalama ni sɔrɔsi les 5 généraux la recrutement fɛn fɛn bɛ kɛ Mali kɔnɔ u bɛɛ ka quota bɛ ni kuranɛ cɛ Assimi Goïta bɛ nani Assimi Goïta y'a yɛrɛ wolo kɔrɔmuso den don sapeur pompier la a y'a don cogo min na n'u ye n sɔsɔ dɔrɔn n bɛ bɔ n'a ye n bɛ bɔ ni petini photo ye ne ma sɔn ka n da don o la o magouille kɛla yɛrɛ ka magouille don armée kɔnɔ a kuntigiba ye Assimi Goïta de u bɛɛ b'a kɛ u mɔgɔ 5 bɛɛ kun b'a kɛ quota dɔ bɛ d'u ma u bɛɛ na ni tali bɛ kɛ énergie la o tali bɛ kɛ yɔrɔ ni tali de bɛ kɛ ninnu ka quota kun bɛ d'u ma mɔgɔ min ye information di ne ma sɔrɔsi de don koyi a bɛɛ d'an na kɛra cɛ u yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ da di ne ma wallahi billahi avocat bɛɛ bɛ ne bolo basa Kayisa an ka pan yɔrɔ kunna a bɛɛ ni kuranɛ cɛ wallahi billahi Assimi ninnu yɛrɛ de kori Abdou Niang i bɛ ka mun fɔ Assimi ninnu yɛrɛ don ye wallahi olu de bɛ ka kɛ olu ye mɔgɔ minnu olu de bɛ ka kɛ i kɛtɔla k'a fɔ k'i bɛ Assimi ko i bɛ ka tɔ nɔgɔ de i bɛ ka essayer ka confusion créer mais i ɲɛ bɛ Abdou Niang na il est très intelligent Abdou Niang bɛ fɛ fanga in ka bin de mɔgɔw tɛ ka ko in faamuya o depuis Abdou Niang nana Assimi dɛmɛli daminɛ mɔgɔ minnu bɛ transition kɔnɔ a y'olu de fɔlɔ kɛlɛ mais sɔrɔsi ninnu baganw de don u tɛ fɛn dɔn quoi hali ni ye bin di ninnu sɔrɔsi ninnu ma u b'a ɲimi c'est des plus bêtes u tɛ foyi kalama Abdou Niang bɛ k'u rouler dans la farine quoi k'u tɔ coron ka taa fɛ Abdou Niang ye nin kuma min fɔ a bɛ digi policiw la a bɛ digi gendarmew la a bɛ Assimi tɔ goya gendarmew ye a bɛ Assimi tɔ goya policiw ye hali sɔrɔsiw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ confusion créer Abdou Niang ka nin kuma c'est très dangereux mais u t'a dɔn parce que u tɛ fɛn kalama i b'a dɔn ninnu tɛ foyi kalama
ante intakala manta don kuntakala maka jugun koy awo de bana ben na koy donc o ron do ko nyana aka nene man Allah nene man